Ni siraba kumakan jamukan daminɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yirana sanga ni wagati k'a fɔ siraba kumakan mu hakilina bɔra Serifula tele ɲɛmɔgɔw la k'a kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama siraba kan boli sariyaw la an b'aw fo dan tɛ foli mun na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Badɛma Sila ma n'ale ye super auto tigi ye. Mobili sugu sugu ni mago b'a la i b'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la. An bɛ Panama Danbele fo Mali circulation polisiw Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ɲɛmɔgɔ an b'u bɛɛ fo dan tɛ foli mun na. Aw ka jamukan na komi a b'a dɔn laada don an bolo Serifula tele la ni seli ni seliba ninnu ni seliw sera an bɛ wuli ka se an ka maabaw ma ka kuma galamanin tɛngu la u k'u hakilina di bilasiralikan na k'a ɲɛsin bolimafɛntigiw seli okumu kɔnɔna la ka d'a kan jateminɛw bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko seli wagati ninnu na mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ jama bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ jama bɛ don ɲɔgɔn fɛ o b'a to circulation mouvement bɛ bonya fo k'a dama tɛmɛ an b'a ye denmisɛnninw fana bɛ bɔ siratigɛw ka ca accident caman bɛ denmisɛnninw sɔrɔ jateminɛw bɛɛ y'a jira k'a fɔ nin wagati ninnu na accident bɛ caya o de kama n'a surunyara dɔrɔn an bɛ wuli k'an jɔ ka hakililajigin kɛ bolimafɛnbolilaw hakilina jigin cogo min na u ka se k'u hakili t'u yɛrɛ la nin wagati in ka se ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la accident ko ka nɔgɔya o kama bi an sera an ka maaba dɔw ma k'olu ka welewelemada kanw ani bilasiralikanw ta k'o lase aw ma cogo min na aw ka se ka baara kɛ n'o ye accident mun ni a ka jugu nin wagati ninnu na an b'a ye a wagati ninnu fana la sifinnaka caman bɛ yen u bɛ minfɛn juguw ta u nisɔndiyalen don tiɲɛ don seli ye nisɔndiya wagati ye mais a man ka se kɛ degun ye k'a ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma o la an bɛ nin hakililajigin kɛ walasa bolimafɛnbolilaw ani denfaw ani denbaw k'u hakili to denw na u ka n'u bila u kelen ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ n'u bɛ bila wagati bɛɛ u ka mɔgɔkɔrɔba dɔ bila u kɔ mun na siratigɛw ka se ka nɔgɔya an ka bi jamukan mina bolo o de kan. Kɔnɔ i ka ɲininkali nin diyara n ye komi i y'a fɛ cogo min na anw fɛ yan laadalako de don ni fɛti sera an ka labɛn dɔw sigi sen kan pour que an balimaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na alors n'i ko fɛti seliba y'an bolo fɛtiba ye ɲaga don yan'a ka se n'a sera fɛnɛ a n'a tɛmɛna fɛnɛ fɛti bɛ continuer an y'a jate minɛ a veille la yan'a ka se an balimaw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bɛ taa ka ju la donc n'o kɛra sirabakanaw bɛ fa densité bɛ bonya donc pour que taa ni ka segin ka nɔgɔya an ye jateminɛ kɛ an ye an ka carrefour de circulation belebelebaw an ka carrefour de fluidité ani an ka carrefour de AD temps c'est-à-dire D temps in tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye RD point la RD point c'est de 7h à 9h sɔgɔma wulafɛla fɛ c'est de 16h à 19h donc i b'a ye o carrefour ninnu bɛɛ la an kɛlen bɛ k'u mɔgɔ faraw bɛɛ kan k'u bɛɛ renforcer parce que mɔgɔ minnu bɛ siraba matarafa nin wagati in kɔnɔna la a mɔgɔ hakɛ ka ca donc an kɛlen bɛ ka polisi caman bɔ GSR polisi caman bɔ des centaines ka dugu kɔnɔna minɛ nin bɛɛ kun ye de pour que an balimaw ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya donc comme n y'a fɔ cogo min na an ka grand carrefour de circulation carrefour de fluidité ani carrefour de AD temps ninnu bɛɛ bɛna renforcer kosɛbɛ pour que régulation ka nɔgɔya polisikɛ yɛrɛ bolo siraba ɲɛnabɔli ka nɔgɔya polisikɛ yɛrɛ bolo pour que fɛnɛ an balimaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na donc ni siraba belebeleba 5 ninnu kofɔlen i b'a ye an ka mototigiw n'an k'u ma motards u bɛ kɛ ninnu kan u bɛ taa ni ka segin kɛ ninnu kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun ye ni accident bɛ sira kan ou bien ni panne bɛ sira kan mobili cɛlen don sira kan u bɛ na ka n'u ɲɛnabɔ donc nin bɛɛ kɛkun ye de pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya an balimaw ye n'o o tɛmɛlen kɔ i b'a ye an ka lieu de loisir ninnu denmisɛnninw bɛ taga jeu yɔrɔ minnu na Luna Park Amandine le parc zoo i b'a ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an kɛlen bɛ ka an ka éléments bila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya denmisɛnninw n'u masa ninnu
minnu bilasira pour que u fana ka se k'u ka fête kɛ nisɔndiya la parce que n'i ko fête fɛnɛ i ko denmisɛnninw ka kulonkɛ donc i b'a ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ la polisikɛ bɛ na kɛ yen an ka éléments bɛ kɛ yen pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya an balimaw ye donc an b'a fɔ an balimaw ɲɛna ko minnu bɛ siraba matarafa la k'a f'u ye ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi u k'a kɛ cogoya bɛɛ la u ka code de la route u k'a bonya u k'a matarafa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la casque don b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kana vitesse ba ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kana fɛn ta min bɛ bɔ u hakili kan n'u bɛ moto kan ou bien n'u bɛ mobile kɔnɔ u b'a la ka taga u kana surcharge fɛnɛ kɛ u ka moto kan u kana surcharge kɛ u ka mobile la u kana an b'a fɔ o ma ko transport mixte c'est à dire u kana bagan ni adamaden don bolimafɛn kelen kɔnɔ o fɛnɛ ma ɲi ala k'an kisi n'a ko k'a bɛ kɛ accident ye a kɔlɔlɔ ka bon donc an b'a fɔ an balimaw ɲɛna u k'u hakili to yɛrɛ la o yɔrɔnin ninnu na kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn ko fɛti i b'a la an bɛɛ b'a la a ka di ne bolo n'a tɛmɛna n'a ɲuman tɛmɛna donc halisa an bɛ dugawu kɛ an balimaw ye ala ka fɛti ala k'a se hɛrɛ la k'a tɛmɛ hɛrɛ la ala ka san caman jira an na si ani kɛnɛya la jamana ye ala k'a basigi jamana ye ala k'a kolosuma jamana ye ala k'a jɔ k'a jɔbagaw jɔ ala ka haminaw ko nɔgɔya aw ni baraji an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen aw barakɛla an ka karamɔgɔba n'o ye Sherif Usmana Hayidara an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ala ka faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka silamɛya jidi ala ka an bɛnkan kelen kan parce que ni wagati in na a y'a fɔ cogoya min na an bɛ se ka fɔ mɔgɔw sewalen il faut pas que o ka kɛ sababu ye ka na ni dɔ fana la kasili ye seli ɲɛkɔrɔla in na i b'a sɔrɔ a ko belebeleba an bɛ se k'a fɔ a ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw de ma denmisɛnninw de ka bɔli ka ca kojugu ka ca ka dama tɛmɛ sira kan parce que u bɛ taa selimafo la u bɛ taa mɔgɔkɔrɔfo la ainsi de suite la donc u bɛ siraba kan u dun bɛ bɔ très généralement en nombre caman de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ siratigɛ fanfɛla la an bolifɛnko ta fanfɛla la fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ donc minnu bɛ girin ka bolifɛn ta u yɛrɛ ma ka bɔ ko n bɛ taa foli la o ka kɛ mɔgɔ hakili sigilen denmisɛnnin minnu fana bɛ boli la an bɛ taa yan i b'a ye circulation embouteillage bɛ wuli fan bɛɛ an denmisɛnninw tɛ u tɛmɛ sira dɔn olu tɛ foyi na dɔn an ka taa dɔrɔn u ɲɛngo dɔrɔn la mais an bɛ sira tigɛ cogo min na u perese kojugu bolo o hakili tɛ nin si ye tuguni donc gangara da bɛ kɛ jɔn ye o y'an minnu bɛ bolifɛnw na n'an bɛ bolifɛnw boli an de ka hakili to denmisɛnw na ani makɔrɔba denmisɛnw surtout parce que olu de ka bɔli ka ca a don selimafolaw u bɛ cɛ ɲɔgɔn kɔ ka taa yan fɛ dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ fu bɛ tunu a waati la i b'a dɔn waati la a ma nɔgɔn donc an k'an gɛlɛya mɔgɔ dɔw ka sewa o kana tɛ a kɛ kasi u bolo ka sababu kɛ ko an pereselen dɔw bɛ an bɛ fɛn dɔ respecté bɛɛ k'i janto denmisɛnw na surtout bon min fɛnɛ ye embouteillage fɛnɛ bon i b'a dɔn ni mɔgɔw bɔra selifuga la ka ban ka na so kɔnɔ à partir d'un certain moment u bɛ wuli ka taa dumuni dandan ni wagati la donc dumuniw bɛ mɔ ɲɔgɔn fɛ biranfolilaw ni selimafolaw u bɛ taa koro ɲɔgɔn na donc maa si tɛ sira di donc u bɛ taa ka taa sira bloqué bon a dun waati la n'i y'a jateminɛ bɛɛ kɔrɔtɔlen don su kana ko k'an to n ka taa joona n ka se ka yɔrɔ kelen yɔrɔ fila yɔrɔ saba kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye ka bɔ ko bɛɛ bɔtuma bɛ bɛn ɲɔgɔn ma bɛɛ segin tuma bɛ ɲɔgɔn na buranfolilaw b'a la somɔgɔfolaw b'a la donc a bɛɛ de b'a kɔnɔ o wagati kɔnɔna na bolifɛnw bɛ caya trop circulation na mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ caya tuguni circulation na donc fo ka dɔ de fɔ hadamadenw ye an ka code de la route respecté sariya minnu bɛ circulation na an ka respecté n'an y'an bɛn ɲɔgɔn ma an bɛ se ka ɲuman bɛ taa an ɲuman bɛ segin an ka transport en commun mɔgɔ ninnu surtout olu yɛrɛ u k'u janto ɲɔgɔn na même hier tout près il y a une sotrama qui allait m'écraser ne yɛrɛ a nana dɔrɔn n jɔlen bɛ n ka mobili da la k'a bɛna ka na mobili porteur dayɛlɛ dɔrɔn ka n coincé il allait me c'est-à-dire a tun bɛ écraser sur place
Donc c'est pour te dire que bon olu mu yɛrɛ fɛnɛ bɛ mobile portière dayɛlɛ n'u bɛ mobile to bolila k'i cun c'est un danger n'i ye nin kɛ jamamayɔrɔ la denmisɛnninw bɛ ni sotarama nana dɔrɔn o bɛ girin ka da kan bon ni o bɛnna ni nin cas suguya dɔrɔn donc i bɛna ni kasara ye o fɛn minnu furu ye an bɛ ala deli de ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sinon a ma nɔgɔn nin wagati na kɔni fo an ka dusuma ɲɔ ɲɔgɔn kɔrɔ an ka hakɛ éviter hakɛ bɛ ko bɛɛ la ko dɔ bɛ yen nɔ a se bɛ e ka kɛ ko ti bɔ a la mais ala bɛ yen f'i ko fana bila i kunna hakɛ bɛ ko bɛɛ la donc mɔgɔnfin ni a ka bon ni fɛn bɛɛ donc kana to ka foyi de kɛ min bɛ se ka dan kɛ mɔgɔ gɛrɛ ni la ko e ka intérêt kosɔn e kɔrɔtɔlen don ou bien e bɛ nin na maa minnu ni bɛ to a la i t'olu fana t'a dɔn dɛ donc an k'an janto o la kosɛbɛ o fana ka ca a ko la o ye olu ye o de la quand je dis an ka code de la route respecté code de la route respecteli ye nin yɛrɛ a belebeleba nin ye parce que fɛti ɲɛkɔrɔla la k'a fɔ ko bɛ tɛ si ɲɛna dɔn ni dulɔmi ni manamanako la i sulen b'aw la ka taa yɛlɛn mobili bolifɛn kan i ɲɛ tɛ ko la bilen o ye ka taa i yɛrɛ faga ou bien ka taa maa gɛrɛ lanɔgɔ donc o ka ca kɔnɔ kosɛbɛ donc an bɛ min o fɛ o fɛnɛ kelen-kelenna surcharge toujours les surcharges dans les véhicules la i b'a ye sotarama ninnu olu fɛ n'u kan ka maa hakɛ min ta o tɛ dan ma bilen o ko jama ka ca u bɛ mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan mobili kɔnɔ k'a lafa tewu dɔw bɛ sanfɛ dɔw bɛ duguma ala k'an kisi ni mobili juguya ko k'a bɛ tiɲɛli kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ nin bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a la donc pour que vraiment nin tiɲɛli dɔ bɛ se ka bɔ a la il faudrait que bɛɛ k'i ka responsabilité assumer car donc moi je suis un conducteur et mon véhicule a kan ka nin maa hakɛ de ta n kan ka boli nin vitesse de la n kan ka adamadenw lakana minnu bɛ n kun ani ɲɛ bɛ minnu na n kan ka ma kana to i kɔrɔtɔtɔla ka taa kungo lase maa ma ça a bɛ jouer conscience kan o bɛ jouer adamaden hakilima bɛ conscience kan k'a fɔ ko nin maa dɔ degun nin waati ma ni i ye dɔ sen kari i ye dɔ bolo kari ou bien i kɛra sababu ye ka dɔ faga mais c'est un père de famille c'est l'enfant de quelqu'un dɔ den de don dɔ fa de don dɔ ba de don i b'olu bɛɛ lakasi ani u bɛ tɔɔrɔya min sɔrɔ donc vraiment an ka o bɛɛ ampleur lajɛ ka ko dɔ b'an ka donc o la n y'a daminɛ ni foli min ye an bɛ foli kɛ toujours ka dɔ ta kɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka fitinɛ ala k'a dan ala ka ban ala ka mali kunnawolo ala ka an kisi jugu ma n ma se ka kɛ ko jugu tɛ la mais juguya min ni danta la an tɛ ala deli o la donc gɛlɛya min bɛ ka mali sɔrɔ alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la fo ka waleɲuman dɔn Allah subhanahu wa ta'ala mun yɛlɛma ma kan kɛ nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ an ka se tɛ ka sɔrɔ an ka kodɔn tɛ ka tila ka segin an ka karamɔgɔ fo karamɔgɔ mun kɛra an ma sababu ɲuman ye a daminɛ fo ka taa se bi ma an ka foli b'a n'a ka denbaya ye ala k'a mɛn an ye ala k'a nɔgɔya an fana ye kumakan minnu bɛ fɔ an ka se k'a labaara alhamdulilayi an bɛ yɛrɛ fo ani an lajɛbagaw an b'u bɛɛ kelen kelen fo ni nin wagatiw sera an ka jɔyɔrɔ bɛ daminɛ ni seliw sera dɔrɔn tous les acteurs minnu bɛ impliqué bɛ sécurité routière la an ka jɔyɔrɔ bɛ daminɛ seli tile 2 tile 3 in an bɛ kasara minnu enregistré ani an bɛ kɛwale minnu ye ani accident minnu bɛ k'a kɔnɔ a barika ka bon kojugu jamana in kɔnɔna na o de b'a to ni seli sera an b'a ɲini ka kuma an ka sirabakan bolibagaw fɛ usagers an b'a ɲini kelen o kelen fɛ seli kana k'an ma kasara wɛrɛ ye pour que an ka seli ka diya an bolo pour que an ka seli ka ɲɛ an bolo an b'a ɲini kelen kelen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to denmisɛnninw na u k'u hakili to jama min bɛ bɔ seliw a n'a dugusajɛ fila u k'u hakili to jama la u yɛrɛ la ani denmisɛnninw na ye mun ye parce que denmisɛnninw bɛɛ de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ wagati kelen denmisɛnninw tuma dɔ la u bɛ bɔ mɔgɔ t'u ɲɛ tuma dɔ la fɔ u bɛ bɔ mɔgɔ b'u ɲɛ tuma dɔ la i bɛ denmisɛnnin kulu tununnen ye o t'u ta fan yɛrɛ dɔn tuma dɔ la i bɛ denmisɛnnin kulu ye o bɛ mobiliw ta cogo bɛɛ la mobiliw dun ka ca sira kan o tile 2 in na mobili bolibagaw ani mobili utiliser bagaw n'o ye denmisɛnninw ye a n'a maakɔrɔbaw bɛɛ an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn bilasira seli kana kan ma nisɔngoya don yen seli dabɔra de nisɔndiya kama de donc seli kana kan bolo nisɔngoya don yen o tuma na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la
bɛɛ k'i hakili sigi, bɛɛ ka sabali. An bɛ nin kuma kelen de fɔ mɔgɔw ye, hali ni donba don circulation bɛ se ka bonya, circulation sariyaw bɛ se ka bonya pour que an bɛɛ ka ɲuman ka bɔ a la, k'an ka seliw kɛ ɲuman na, k'o tile 3 ɲuman tɛmɛ. Ala ka san wɛrɛ jira n na, Ala ka ɲɔgɔnna caman jira n na, Ala k'an kisi seli balaw ma, seli mun ye nisɔndiya don ye, Ala ka k'an ma nisɔndiya don ye, k'an ka barajiw minɛ, k'an ka duwawu bɛɛ minɛ, k'an ka jurumu bɛɛ yafa, k'an ka jamana basigi, ka jamana ɲɛmɔgɔw Ala k'an n'u kanda, Ala k'an n'u dɛmɛ, an ka karamɔgɔw Ala k'an n'u dɛmɛ. Ala kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. D'accord, bonjour Ben, n bɛ Sirifila lagɛbaaw bɛɛ fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ quoi. Merci beaucoup Ben, effectivement an bɛ seliba hukumu kɔnɔ. A ka di n ye yanni i ka wele jaabi n ka souhait kɛ Maliyɛnw bɛɛ ye. Ala ka san caman seli yira an na, k'a yira an kɛnɛ na. Ala ka jamana basigi, parce que i y'a jateminɛ k'a fɔ kɔsa in na an ka jamana degunnen don dɔɔni parce que terrorisiw donna jamana kɔnɔ. U ye tiɲɛniba kɛ an ka jamana kɔnɔ, donc an bɛ duwawu kɛ an ka finilatigiw ye, Ala ka sebaya d'u ma, Ala k'u dɛmɛ u bɛ baara mun na, u bɛ lakana baara mun na, Ala ka sebaya d'u ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ye Mali jugu ye, Ala k'a nagasi, Ala k'a to san wɛrɛ seliba k'a sɔrɔ sécurité nana an ka jamana kɔnɔ, bɛɛ nana an ka jamana kɔnɔ, an ka se ka taa ka segin kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ. Seliba fana taa ka segin ka ca. Donc hukumu kɔnɔ franchement an y'a jateminɛ k'a fɔ ko accident de la circulation routière bɛ se ka kɛ. N'i y'anw ka statistiques yɛrɛ ta 2025 kɔnɔ, mɔgɔ 648 o de tora siraba ka kasara la, accident de la circulation routière la. N'i ye o mɔgɔ 648 ta, a 100 sara la 80 o bɛɛ ye denmisɛnnin ye minnu si bɛ taa san 16 ani san 40 na. O kɔrɔ an ka siniɲɛsigi denmisɛnninw olu de bɛ ka to siraba kasara la. O la an bɛ halisa weleweleli kɛ mɔgɔw ka se ka sira sariyaw bato, n'o ye code de la route ye. Seliba in n'i y'o fana jateminɛ denmisɛnninw de ka bɔli ka ca seliba in na, dugubaw kɔnɔ ani an ka duguw bɛɛ kɔnɔ. Denmisɛnninw ka taa ka segin hukumu kɔnɔ, o ni mototigiw o ni mobilitigiw bɛ se ka se ɲɔgɔn ma. O la an b'a fɔ ko bɛɛ k'i janto nin seliba in na, k'i hakili to denmisɛnninw na. An ka sariya la an y'a jira k'a fɔ ko duguba kɔnɔ circulation vitesse dannen bɛ kilomètre 50 la heure kɔnɔ. Sariya y'a jira k'a fɔ fana ni jama bɛ yɔrɔ min, a vitesse kan ka taa fo kilomètre 30 la heure kɔnɔ. Mais seliba in na anw bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ, c'est que halisa u ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ, parce que an ka études bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko ni accident kɛra, n'i bɛ kilomètre 30 jukɔrɔ, a ka ca Ala fɛ n'i sera mɔgɔ ma, mɔgɔ 100 la i b'a sɔrɔ 98 fɛn t'u sɔrɔ. U kɔni bɛ se ka bana, mais fɛn t'u sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ blessure grave ye. Donc o de la vitesse o de kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun bɛ se ka fiɲɛ se mɔgɔw ma ni accident kɛra. Donc an b'a fɔ ko mɔgɔw k'u hakili to vitesse in na. Filanan, mɔgɔw k'u hakili to code yɛrɛ la, parce que seliba ye fête ye, nka an y'a jateminɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw yɛrɛ i n'a fɔ motobolilaw olu fana ka girinw ka ca nin seli in na. Donc u ka essayer ka code de la route respecter, n'u bɛ bɔ u ka se ka casquew don minnu bɛ moto kan, parce que moto o de kɔlɔlɔ ka bon an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ. Parce que n'i ye accident 100 ta, i b'a sɔrɔ 80 bɛ moto senma la. Bon, c'est vrai moto kɛra an ka déplacement principal ye, parce que a b'an ka taa ka segin nɔgɔya, mais a taa ka segin kɔnɔ mɔgɔw ka accident bɛ ka caya. Donc an b'a ɲini mototigiw fɛ u ka casque matarafa, parce que ka casque de protection don, parce que casque dɔrɔn de ye fɛn ye min bɛ se ka mototigi lakana ni accident de la circulation kɛra. Tiɲɛ don an ye silamɛ jamana ye, mais
réalité fana ye mun ye an ka bɔliw la an bɛ jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman mobilibolila kunda o bɛ minfɛn juguw ta ka mobiliw boli o ye waleya ye mun tɛ bɛn an ka sariya la an bɛna bɔ ni nin fɛti ninnu bɛ kɛ an b'a jateminɛ kabini dɔgɔkun kelen yanni fɛti ka sigi an bɛ bɔ siraw la ani dugubaw fana kɔnɔ an bɛ jateminɛ kɛ minnu bɛ mobiliw boli an b'u sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli sigiyɔrɔma 2 de b'an bolo fɔlɔ an b'o fɔ ma ko alcotest effectivement o ye minnu bɛ alcooliw min an b'olu sɛgɛsɛgɛ a filanan fana mun ye o ye testeur de drogue ye donc ni mɔgɔ min minɛna nin fɛn sugu la a fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ i bɛ minɛ i bɛ bɔ mobili kɔnɔ e tɛ mobili boli filanan sanction fana bɛ k'i la o sanction bɛ se ka taa sigiyɔrɔma caman na wari sara b'o la n'o bɔra a la i bɛ se ka minɛ ka datugu n'o bɔra a la bolimafɛn sɛbɛn mun fana b'i bolo o fana bɛ se ka suspend donc c'est pour dire que franchement minfɛn juguminɛw ani minnu bɛ droguw ni i n'a fɔ dulɔw ni furakisɛninw ta olu bɛɛ n'u ye mobili boli kɔlɔlɔba de b'a la ni e yɛrɛ ka baara ye chauffeur ye i bɛ sɔn ka bɔ chauffeuriya la pewu donc yanni an ka se o bɛɛ ma mobili boli ma se o ma moto boli ma se o ma n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka distance ba boli an ka code de la route ye sariya ta k'a fɔ ko n'i ye heure 4 kɛ boli la diyagoya don i kan k'i lafiɲɛ hali mɔgɔ min bɛ e ta baara la u kan ka sɔn o ma parce que o ye sariya de ye e bɛ se k'i sɛgɛn lafiɲɛ bɔ miniti 30 ka taa miniti 45 ka tila ka sira ta donc o ye ouverture de ye mun kun dira mun tɛ yen fɔlɔ mun donna code kura la pour que ka lafiya di chauffeurw ma donc ça veut dire que furakisɛ ta minfɛn jugu min ani drogue ta pour que i ka se ka distance jan boli kun t'a la tuguni parce que sariya yɛrɛ ye o fɛn o prérogative d'i ma i ka se k'i reposer ka se ka sira ta i kana kɔlɔlɔ lase mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la nin seli in na o jateminɛ kɛra mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ saga ta ka tila ka mɔgɔ 3 da moto kan donc saga ni moto ani mɔgɔ wɛrɛ an b'a fɔ o ma ko surnombre parce que moto dabɔra mɔgɔ 2 de kama donc o fana ye waleya mun man ɲi maintenant saga ta an bɛ se k'u encadrer parce que nin moment nin na c'est vrai seli de don n'i ye saga san f'i ka se n'a ye ka so o ye diyagoya ye nin y'anw ka message ye ɲinan seliba la an b'a laban fana ni duwawu ye an bɛ duwawu ɲɛsin mali ɲɛmaaw ma an b'a ɲɛsin mali gouvernement ma an b'a ɲɛsin ministère des transports et des infrastructures fana ma parce que n'i ko ministère des transports et des infrastructures i ko sira dilannaw i ko mɔgɔ minnu bɛ mɔbiliw bila sira la i ko mɔgɔ minnu bɛ sariyaw i n'a fɔ circulation k'o sɛbɛn di mɔgɔw ma donc n'o ye direction des transports mɔgɔw ye donc o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ka segin nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ donc franchement an ka foli bɛ an ka partenaires fana bɛɛ ye n'o ye policiers ye n'o ye gendarmerie ye n'o ye protection civile ye n'o ye direction de la santé ye n'o ye justice ye n'o ye maire ye olu bɛɛ b'an dɛmɛ an ka baara in na. hakilila a ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan na hakilila jiginna seli wagati ninnu mana se an bɛ mɔgɔbaw ka welewelemadakanw ta k'o lase aw ma walasa hakilila jigin ka kɛ k'a fɔ nin wagatiw ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka circulation na accident ka ca cogo min na aw ka se ka accident ko se ka nɔgɔya hakilila a ye faamuyali caman sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala muhamadu